Mamendere cheni muso demiseni makoro fulini wale nyumando obe au kilingili na bela jelenye ambe au fuko auto sigoro la au manaka ukochaki yoro la au manaka die yoro la wale nyumando fuli ambuke au ye amanyine malide munumbe koka nulu balaka ansoro bololo sanfala la hambi fuli di u bela jelema kafu yokuku ubisimila anga keneka no yodugu kunganko ye nimbisi la dalantene kasi jumala neke kanyan kononto kasi kanyantana ayo au ye donani sugandi au ye kasi kakuma kumbo au ni au amenyo ambaro ni oye chugamina dalima aleka fuliti kotige au wakene kono sabu ale de bidugu manje au nyana ale de ba farufu ni wa ale de bisababu nyuma unchamanke chugamina au nga hamina ko yo mununyo ulubiseka mafa ambi afu ukonnana kasolika kana binyuma umbela jelenga kalo barika mai ni amba ukonono yesungalo kaloye aywa biye kalo kileta ani wolongula ye biye referanti dulangolonye aywa mamunu ni ulujoli bona dina kelela ambe do uku ubela jelenye kakla kadwa wunyini uyere furo ufe aywa kafo bela jelenye alisa kalonye alaka time kunyuma udi ambela jelema ninya ansigilenye dugu kunganko ka bedogo kunkumakun o bodo labama halino soro antumbe kumakun ta kelengele alina soro antumbe kumakun uluta kelengele o ngabi dondo la hameto ka kumakun do uluda nyanka bi ana kuma senfla ota kuma kumini ambiseka fo anyu ubeta Caroline tugado langa ana seguka abelebele folo oye munye oye energie di mal o kemeka mal minke malidun ulula kurantika ko akemeka malidun toro aywa direct anyebli anta do kuranko amba anjo tintinka aywa abiko mi direct donner kuranko tigalila oye do fara kuranko ogeleaka quartier be quartier la lobe clef la de ke uti courant yo nyala do clé kele ni kla aywa do yere biseka minye l'air wolonvla l'air shegi foka se l'air tama uboko uti courant soro uya no manye o wa ko inti bama ko doron ye bli ali marabulu ulubala tombok ko yere uluka nyafolu senfe uya yira ka fo dekumbi uluka akonyere ka kololo sirilendo minye soro yere fene uka akembe ka tinti digi uka nyamana dum aye angwa an kamanala ali na soro anga ministry ni oye courant ko ministry ye aboraka wati dola ka foka makobe kasabi chamana mi ni ufora ko wala sa kuranko kadala be o jon kanka nyini kade ministry keli kanifo unim biche dode be kafara mi kurantige uka fo itika bo kuranko ula malidonga hake de kuranka di uma sabu malidombe uka joroke uka keta ye minyo ubo sara an mana kurami njeni kalo kono na onbo de sara bibi na amba fo kurantige chama yerebe ukembe minye bela jelembe ika consommation de sara wala sa ika seka kurango ni usoro onga amba ye ka fo fanchama fe ibi waka wardo credit laka kika compteur kono nana ite kuran soro kalo mana sara o wargele me klaka ta ita do iye mi consommer nga ekonika war ko ni obike falaki danyan kele kuranko abidala be chugo yadi ministry kan mboli mi ni ayafo kama ko be war la kuka anga kuranko dala be o kanka to minye kuranko ye doka faratigeli kanwa on mese ka mu wulika joke malidun wala sa anga hake ukasigi awma ni marabauti anga hake dauma on mese ka anga hake soro chugo di marabaula ka soro amadam fana sago oye anga bi haklena oye danyan kele kono nana aywa amba yelema bolo wera jumeka anga marabaw ye laydu di awma ka fo ko minye sungolo kono nana ka onti toro aywa amma ko be femunu na kamba soro o laydu fenen dini biche minye dekundanyo o debe malidun uluka uka fe soro taw ulula ka ko sungalo nye perido de kun folondo gazi kan ko gazi titemo o kan ngambi wati mi ko mimbi mamunu ga bara benendo gazi talima ka bo jamana ko kana uluka bara jolendo uti grevula nga bara jolendo ka sababu yake wartu ukuna ukuka jurubi jamana la 107 yeni jamana bambe ku ka warsara ukuba bla bamene kono sabu 107 hali na soro doku saralala uluku meseka ngani yayi nga ulunya bala 107 uluka war dambe fasotika uluka warsara okuma kulu ba bla minen kono aywa jamana dum namanya uya bla minen kono o ba minen kono on yere fenembe ata ni oye uya fo chukwa mina ka fo ko jamana bambe ku ka warsara 107 kono nana uluka warebe aywa makama fo iti olubolo kasabi fo iti olubolo olubise kata gazi ta chukumi kana di amale dum ma anga barake ni aywa sungalo kono nana obado ka fo minye gazi feneye annafaka boko jugu ma chaman babi barake ni aye o gazi tugu ko ame wati mine ko mimbi gazi mangelendo wa bidoronte anga doka fo ko dugu jawo je ko dode bina fara agele ya kan katafe sabu warto lubulo kata gazita ka sabu yake marabau kanku ka haka min dafa no yoluka kasabi sarali umasara aywa fasodun nin ko fula on nya sorobi nin bela jelenye anga marabau uluka koye aywa laidu talendo on ye fambela jelefe asita la ka bo asirafe minya kuranko ye miye gazi koye anya nin danyo ankambi minya anga konyo wiye ubinya soro chugodi anga marabau bulo sabu nin beya anga haka wiye fasodun bidugu kunganko alamsalama onye asigini
kan ka haketo ke maa minnu n'olu b'a ɲini tele kan sabu gɛlɛya dɔɔni sɔrɔlen don tele baaraw olu la nka an bɛna baara kɔni o sigi radio kan ni ala sɔnna ma kɛnɛ kɔni a bɛ aw bolo nɛgɛjuru sira an b'a labila i n'a fɔ komi kɔrɔlen na 20 80 08 dugu kunkan ko a sigira aw ye allo wa alaikum salam somɔgɔw bɛ di wa alaikum salam somɔgɔw bɛ nse basi t'an na i tɔgɔ ye di ka bɔ min ne tɔgɔ Musa Jalo ka bɔ Baginda adala an ka dugawu kɛ ka ko ala ka jamana ala ka basi amina yarabi jamana ko in bilama kɔni a kɛn bɛ baara k'an bolo an t'a dɔn an t'an ko yɔrɔ min na ka taa an jɔ yɔrɔ min na ayiwa aw yɛrɛ bɛ maloya bi ka fɔ k'i ye maliyɛn ye yɔrɔ ko kɛn bɛ baara ye jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de mɔgɔ tɛ jamana la bɛɛ y'i ka position na de ɲini n'a sera jamana ko la an bɛ dugawu de kɛ ala ka an diɲɛ ka d'an ye ayiwa min kurantigɛ ko ye minisiri bɛ ka min fɔ nin ye minisiri yɛrɛ ta ka min fɔ nin ye ala y'a sɔrɔ u ye wari di jamanadenw ma u ka faro ni fɛnw san ka bila u fɛ yen nɔ mɔgɔ si ka kuran tɛ tigɛ dɔw de bɛ ala ka jamana ɲɔgɔn ye ayiwa o diyara n ye an bɛ Bagindakaw fo k'i waleɲuman dɔn u bɛɛ lajɛlen y'a mɛn a sɔrɔ ka gɛlɛn tiɲɛna merci beaucoup nɛgɛjuru a bɛ kanubaw ka bila la anw ye ni babu fila sɔrɔ bi ka aw bilasira min bɛ tali kɛ kurantigɛ ba la kurantigɛ min n'a kɛn bɛ ka maaw degun kuma dɔw la i b'a fɔ denmisɛn bɛ kulonkɛ kɛ kuran na cogoya min na n'a ye fili sama a b'a don cogo min ka d'a ye n'a y'a sama a b'a don cogo min ka d'a ye anw ka kuran bɛ ɲɛcogo ka yɛlɛn kɛ o cogo la ayiwa kana bɔ o yɛrɛ la tile fila tile saba dɔw yɛrɛ bɛ lɛri 10 lɛri 8 lɛri 7 ni lɛri 5 kɛ dibi la funteni na an bɛ sunkalo in kɔnɔna na anw ka kuranko a na to nin cogoya la wa jamanadenw o kuma na sigida bɛɛ lajɛlen bɛ ka a ko nɛnɛ dɔɔni a bɔra Bamakɔ yɛrɛ la marabolo yɛrɛ fana olu ta ka jugu a ko kɔnɔna na fasodenw a ko bɛ ɲɛ sɔrɔ cogoya di a ye kalanden bilasira ayiwa gazi ko yɛrɛ fana ko gazi dɔ bɛna fara a tɔɔrɔ de ka sabu gazi ti ka don bilen u bi baara bila la ayiwa grève tɛ nka u ka baaraw jɔlen don ka sababuya kɛ wari t'u kun bilen ka taa gazi ta olu ka makama bɛ jamana la jamana ban bɛɛ k'u ka wari sara u y'a bila ba minɛn kɔnɔ ayiwa fasodenw mun bɛ aw fɛ ka fɔ nin babu fila kan a ye Adel bilasira 28 08 08 allo allo ne tante Namu Kulubali ne saguma nse somɔgɔw bɛ di nse jara Isamake Kulubali n y'a laminɛ n b'i fo ni faso bɛ ɲumanya ni faso baara a diyara n ye ko mɛ n tɔntɔn jara fo mɛ ne de y'o sanogo fo Sɛki Tarawele n b'o fo i yɛrɛ balimakɛ Usumani Samake n ka foli b'a ye ayiwa n'Ala sɔnna n bɛ kɔrɔ Dugu la fo ko ma ɲina filakɛniw kɔ Kujala ne tante Mali ko in kɛra an bolo kabako ye sa dɛ i ka sini babu ne ma nin fɔ n ko denmisɛnninw k'a kɛ minɛnen b'u la n ko maliyɛn bɛɛ k'a kɛ minɛnen b'u la n'a bɔra ɲɛmaa ninnu yɛrɛ kelen na marabaa ninnu la n ko maliyɛn ka hakɛ t'a bolo nin t'a dɔ ye n'a fɔra an bɛ 2021 de la ko Mali kuran maliyɛnw de balen bɛ ka kuran sɔrɔ a fɛn ni kɔntu ni ye maloya de ye quoi ayiwa a gɛlɛyara n'a tɛmɛn'o kan an b'an yɛrɛ bɔ maliyɛnya yɔrɔ tellement que maloya mun b'an na maliyɛnya la bi a sababu kɛ ɲɛmaa t'an bolo ne tanti kabako an ni jamana minnu bɛ dancɛ bɔ n'u bɛ la k'u bɛ ka taa kuran olu de bɛ ka kuran feere u ma ne ko an n'olu ma ye ne fana tɛ taa ɲɔgɔn fɛ an n'olu bɛɛ de ye ne fana tɛ taa ɲɔgɔn fɛ munna olu ser'u ta kɔrɔ anw dɛsɛra an ta kɔrɔ fo anw de bɛ taa kuran ta u fɛ ka dɛsɛ u kɔrɔ ayiwa a ko kɔni ye dabalibanko ye dabalibanko de don quoi k'a sɔrɔ Kulubali i ka kuma latigɛ tɛ maa dɔw y'a yira k'a fɔ Mali kɔnɔna na lakawta tile min bɛ anw bolo ani cɛncɛn min bɛ anw bolo k'anw yɛrɛ man ka tɔɔrɔ anw bɛ se ka kuran di an dafɛ jamanaw ma anw bɛ se ka kuran kɛ an sago ye cogo bɛɛ lajɛlen na nka u bɛ n'a ta anw kɔni b'a la ka tɔɔrɔ dɛ ɲɛtugu ka yɛlɛ kurantigɛ a bɛ ten mais ne tanti i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ
Mali bi tile mun bɛ Mali la Mali bɛ se ka panneau solaire dilan a bɛ Mali bɛɛ ta courant na ka tila ka jamana an kɛrɛfɛ jamana mɔgɔ ninnu ka se ka courant d'u ma n'an ka ɲɛmaaw ye baarakɛla ye n'u jɔr'u jɔyɔrɔ la yan'o minnu filɛ farajɛla minnu filɛ bi n'o yɔrɔ t'u ye tile tɛ yan nɔ komi an fɛ yen mais panneau solaire a daminɛ na hali Paris yan nɔ u bɛ ka so kura fɛn o fɛn jɔ bâtiment kura fɛn o fɛn jɔ panneau solaire de bɛ ka bɛɛ marché maintenant mais tile t'olu fɛ ka an bɔ mais mun b'anw ka mɔgɔw dɛsɛ k'o kɛ dɔwɛrɛ si tɛ o an ma marabaa de sɔrɔ marabaa de tɛ marabaa mun b'an na dɔwɛrɛ si tɛ susuɲɛni dɔrɔn de dɛ production dɔrɔn de bɛ ka Mali kuranko bali ka taa a ɲɛmaa jango jan mun b'an na u b'a sonya baarakɛlaw b'a sonya u bɛ mɔgɔ minnu bila ni se b'u ye n'o ye usine tigi ninnu ye minnu mago bɛ courant na kosɛbɛ olu b'a sonya courant utiliser cogo min ka di u b'a utiliser o cogo la u t'a sara fantanninw de bɛ ka courant sara u de bɛ taga kati sarse u ka crédit sarse avant ka taga courant san k'a sɔrɔ u ma utiliser olu dɔrɔn bɛ ka courant sara se bɛ fɛn o fɛn ye Mali la a tɛ ka courant sara e n'ala cɛ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ courant ko la courant bɛ se ka ɲɛ bɛ sɔrɔ o la cogo jumɛn o don na ne ye ministre y'i kanto ka taga nin bilisita in tɔgɔ fɔ ko n'a fɔra Mali courant ko Malien haju bɛ courant minnu ka sɔrɔ ka taa nin wariba in combien milliards de fɔ 300 ou bien combien milliards mun ka taa ni Mali bilisé yɛrɛ bɛɛ ka t'o fɔ pour que ɲɛ ka sɔrɔ courant ko la ko fo o wari de ka sɔrɔ o wari bi sɔrɔ cogo jumɛn ka olu to suyani na yen nɔ k'olu to sigilen président bɛ miliyɔn 100 ta premier ministre bɛ miliyɔn 70 ni kɔ ta u ka tila u bɛ k'a sɔrɔ o bilisé bi sɔrɔ cogo jumɛn e ministre b'i kanto ko mun tiɲɛna san 30 ale olu tɛ k'o ɲɛ ale tɛ se k'o ɲɛ ale tɛ se ka solution sɔrɔ ale la. Nka dabalibanko yɛrɛ ye min ye Kulubali ko min tiɲɛna san 30 kɔnɔna na an ma degunba min fana sɔrɔ an y'o fana sɔrɔ ale tile la sabu tile 3 tile 4 k'o da ɲɔgɔn kan quartier kɔnɔna na o fana yera ale fana tile la o fana kan ka fɔ dɛ ni ministre fana bɛ se ka min fana kɛ k'an jaabi o la an tɛn'o fana lamɛn. Ni ministre tun b'an ka fiyɛ depuis 2000 a tilara a ka conférence na de pour droit a kan ka démissionner Maliens bɛ ka i sigi ko de kɔrɔ ni marabaa façon ninnu kanu to k'a mara k'u gɛn ka bɔ n'u yɛrɛ banna ka bɔ k'u gɛn ka bɔ e bɛ se k'a fɔ i da la cogo jumɛn ye k'e tɛ se ka ko ɲɛnabɔ minnu tɛmɛna o tɛmɛna e de bɛ e nana de k'e bɛ se k'a ɲɛnabɔ n'e nana k'e bɛ se k'a ɲɛnabɔ e taara de k'e bɛ se k'a ɲɛnabɔ déjà n'i tɛ se k'a ɲɛnabɔ i kan ka t'i yɛrɛ surtout i da yɛrɛ y'a f'i ye k'a fɔ e tɛ se k'a ɲɛnabɔ e bɛ mun sigi yen tuguni e bɛ mun sigi yen donc e ta tɛ Mali ko ye e ta tɛ Maliyɛnw ka ko ye e ta ye de n'i bɔra yen nɔ i ka sɔrɔ mun don i ka poste in i ka denbaya ka nafa in e b'o de kama sisan o farajɛla min filɛ nin n'an bɛ ni ministre ya nin bɔ a da la a tɛ si ye o ministre tɛ si o fɔntɔn na tuguni ministre k'a bɔ a da la k'a tɛ se jamana kɔnɔdenw ka ko la a tɛ si ye mais nin bɛɛ bɛ ye Mali de la an bɛ an ko ka taa jami Maliyɛn ye yɛrɛ bi na n'a tɛ non ne tanti Kulubali a diyara n ye an b'i fo ka barikaw bɛɛ lajɛlen fo ayi an ka sabali jiti min nka an ka ta ni hakili ye i Kulubali merci beaucoup ayiwa ka yiraw la k'a fɔ ko anw sigilen don kumako 2 de ka kuranko kɔni o b'a la nka gazi ko fana o b'a la nin bɛɛ lajɛlen ye tɔɔrɔ ye min n'a bɛ malidenw olu kan wa gazi yɛrɛ fana ko dɔ de bɛ fara a kan k'an k'a dɔn ko dugu jɛ o jɛ dɔ de bɛ fara a kan ayiwa gazi dun a bɛ maaw dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ u ka don o don kɛtaw la surtout an balakaw a b'u dɛmɛ kojugu gouvernement tun ye anw nadiya k'a fɔ ko gazi prix tɛ tɛmɛ dɔ kan ni gɛlɛya min gazi la baaralaw kɔni y'a jira k'a fɔ an k'an sigi ni gɛlɛya kɔni ye ka taa fɛ sabu jamana dɛsɛn bɛ ko olu ka wari kɔni o sara ayiwa olu dun fɛnɛ wari tɛ olu kunna walasa ka taga gazi ta kɔ ka kana ni a ye nin ye degun ye degun min n'a kɛ mɛ ka malidenw kɔni gwa u kamana na ayiwa fasodenw a ko bɛ ɲɛ sɔrɔ cogoya de a ye kalanden bilasira mugan bi segi fo ni segi fo ani segi dogo kunkan ko allo 20 Jati somɔgɔw bɛɛ baasi foyi tɛ nse n ka foli b'i ye a diyara n ye n ka foli bɛ Sira Kamara ye nka ni gɛlɛya dɔɔni de bi baara la parce que an ɲɛ tɛ ja o la an bɛ k'a ɲini an ɲɛ tɛ dɛ fɛ d'accord n ye baabu faamuya d'accord Adèle moi je dirais que n b'a daminɛ ni baabu filanan ye i n'a fɔ ko émission sɔrɔ ko bɛna
sera de que de la République de donc dans la nous finalement il y a pour le numéro de la Pérou affiché affiché c'est ça pour bon Pérou nous sommes quand makanga te Pérou et là numéro de la ko de commune juste à commune ngibu wele yakuba usmanu lu fenanti sorodi voilà o de ka colonion no de finana numéro er mo cha fa ni antenne kelen ko numéro wele ko numéro ka ta atita donc tu vois c'est là que je nous va te pour simplement de travailler et chercher la tête il est général mais ya ka tout beaucoup parce que là ma c'est faut qu'il y ait la mo la ko beta tourner qui a beta moi je ne vois rien de concret au final comme malien ka situation bala de bloc sinon ni mo non te anuka comité non ko une ta suivi ni prima makanga temani je dis vraiment anga photo ala ma anga ala ka malien son nyemo mu be ina malien ala ka commerçant son opérateur économique son mu be ina malien aywa sinon ala tra point o be garde la ko de disponible la wala ndu bon ambo jamana de kono donc anga malien ka ko nya to ala de bolo sinon na para ko tam kuma mu fara joni celula ni tara sula ni tara ba ko chomina atsaka nyefo atsaka la kali donc couratier ko yoron moi je dirais que Adèle le budget mon de voter entretien pour de appareil mondial entretien pour de appareil mondial bon il va nous soumettre à la charge ou ça même la carte comme votre voter là en faut que sur le tien là qu'on courant sera dit carte paiement à la fin donc il va activer mais il y a une caution de bon parce que il y a on activer 11h ou 13h 16h30 il va blagana aywa angoni on bi clé kasa do yere be clé fla surala voilà bon vraiment il y a quel que soit les problèmes techniques qu'ils ont vraiment il y a un comptable façon bon donc on va se le dire il y a pas trop de choses à dire aujourd'hui à la claire amina ya rabbi alaka oduwa umene hambi fu yakuba usman dante fulimina nega jurubi kanumba ka blala mamuno no le do fama anga bi masalala no lo bisika amblasira haywa ambi fe uluka amblasira wala sa anga nye jonjondo usoro anga bi e kibor yowla anko ni kamana ganendo ama fengo nindo ni mabe ka tigi dangana allo an sogoma tarosula taraste ba Ibrahim Traoré no ga bateno tinu ko be di Traoré batula aywa Ismaila Mila me babu fla bambulo bi e be feki dado ajumen kelena bon pour avoir la nebe sa do no fa o ga sinu ngo fena torombe ko inawa bon awala on ta ni no 2013 on na bi ka di sao sa de le va trop 3 jours 4 jours le va trop courant de la ere ha non on mo tuna ya 13 on na no sorai oh aywa ta o sa mouvement dans la que mama be no be se ne se na ora yi soro mo me no te ga no po ya ka won ta be no ka ko 13 on bon me mu kana po ye ka da o ka ga fama la malgo ere bi jego ere bela gelila no be no me ga yi no ko bon porque bogo ba na ina ko ya ko no mai me aba kana ko de ko ne dugu do gara to ba le bo maraba de bi awma o kuma on be chogodi de Traoré bon ara da ma be ga ngi yere de ina le men yere la je ka yere ina le de chugudi donc ne da fere yere ji de to donc ko ya aka no ngo ay misali la ere malidun yere ye chogodi ni ala kembe ka o maraba odi ama ami chogodi ere fe malidun be chogodi ni ala kembe ko maraba sugudi ama jadi no ara da man nyo ke be su ko lo ta ga na je ga ki quartier re ta ga na je e bi si no be chugudi sugu re ko no ere be chugudi donc ni re analyse ko no ki re video ko no adel donc nyamo ko me position na ere te sino ona quoi voilà ko ne ne ga de ni na gi da ya fa quoi donc na ere ji ka ere la je fo la be chugudi to ma be tra bolo nga na o do ta ga ere course da mbla parce que nyamo ko na ka ba ko te kilo aywa mais awere mbena ko mo e na o makli o jamo o ple mani da aywa hake foiti la benika hakilina ndo ngane hakilla nyama fena olu sigilende do alla klinika ma ni mami ya nyini ga faki ba jenge olu ka se ka bere de bo olu bolo bere mi no bisu ko da o tigila maku nyama ko be tira chamanya be ba do me ga dugo la nyama ko tira ma sika dubla yu
ɲɛmɔgɔ e b'a jɛ ala ɔkɔliso ni fɛnw kalanyɔrɔ ni fɛnw ta k'a filɛ kɛ est-ce que ɲɛmɔgɔw bɛ se ka don mɔgɔ ka du kɔnɔ k'a fɔ k'a b'a ka sariya appliquer ka du kan wa? Ayiwa. Yɔrɔ sira kɛ o. Ayiwa. E yɛrɛ de b'i ka du gérer fɔlɔ donc e ka duden ne ye si mun don a la mɔgɔ i ye mɔgɔ ye ka mun kɛ kɛnɛma a bɛ so kɔnɔ ten. Nka ni ye an ka kuranko in jateminɛ kuran an ka jɔ kɛta ye min ye o de ye an mana min jeni kalo kɔnɔ ka se ka o sara ye fanga bɛ edem na ni an ka kuran wari cayara ni ma sara ka ni ka kuran kɛ pati nka n'a fɔra ko maa min bɛ yen nɔ a juruti o la o b'a sara sanga na ka waati o fana t'a ka hakɛ fana sɔrɔ an fana ka hakɛ fana bɛ se ka to kunbalana ten wa? O tɛ se ka kɛ mɛnɛ o bɛɛ ne ka tabiya kelen min kɛ i b'a jɛ ɲɛmɔgɔ ninnu n'u bɔra du dɔ de kɔnɔ a bɛ dumɛ. Ayiwa. ɲɛmɔgɔ ninnu bɔra a bɛɛ bɛ dépend ne ka kuma kɛ ɲɛmɔgɔ ninnu bɔra du dɔ la fa b'u la ba b'u la i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ position min na an bɛɛ de ye buna hadamaden an bɛɛ bɛ fiɲɛ sama fana an b'a bila. ou bien i kɛra cogo o cogo fana i b'a sɔrɔ sigida la i ka mɔgɔ ɲɛnama dɔ bɛ yen n'o ko i ka dan yɔrɔ min na i bɛ dan yen fana o kɛra min ma jɔ o jɔ i bɛ sigi. Voilà donc ne ka kuma kelen don dɔrɔn an k'a résumer dɔrɔn. Ayiwa ala ka hakili ɲuman di an ma. dɔrɔn k'a fɛngɛ dɔrɔn ɲɛmɔgɔ ninnu i tɛ sigi u yɛrɛ kɛcogo la quoi. Ayiwa. O kɔni ne ka hakilina de ye hakɛto b'a kɛrɛfɛ. Hakɛto foyi t'i la an bɛ i fo k'i wale ɲuman dɔn. Voilà. Hakɛ t'i la an b'i fo bɛɛ lajɛlen n'a ka hakilina dɔn nin tun ye Senugaw olu ka hakilina ye ka hakɛto ɲini kɛ an lamɛnbaa minnu n'olu degilen bɛ ka jaw lajɛ jabarani ka sabu bi min ye an ka appareils ye a bɛɛ lajɛlen sɔn tɛ ayiwa o kɛn bɛ ka degunin dɔw don bara kɔnɔna na nka anw tɛna aw kɔni to ɲɛnasuma la ni tele ma sɔrɔ o b'a sɔrɔ radio bɛ yen ni radio yɛrɛ ma sɔrɔ o b'a sɔrɔ tele bɛ yen kuma dɔw la anw b'a fila kalanso ɲɔgɔn na aw bɛ se ka damu o sɔrɔ cogoya min na o kadira kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na n'a ma ɲa ka an ye dugu kunkanko kɔni o sigi maa caman olu kɛni kelen bɛ ka u sen don baro kɔni na bataki nasira fɛ sɔgɔmada in na min ye n sinamuso yɛrɛ ye n'o ye aw ni gafiri ya k'a ka foli ni waleɲuman dɔn k'o da furucɛ kelen ma ayiwa k'a bɛ a yɛrɛ nimɔgɔmuso fo n'o ye madame Bella Awa Sisoko ye Kampara la ka famille kelen si bɛɛ lajɛlen fo ka famille Sidibe yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen fo ala ka sababu ɲuman kɛ an ye aw ni gafiri an b'i fo k'i waleɲuman dɔn gafiri tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ bi sɔgɔmada in na n ye maa wɛrɛ sɔrɔ bataki la min ye foli ni waleɲuman dɔn o sɔrɔ ka di an ma a ko k'ale b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye bi ko Mayim Jo kuranko la halisa k'an ka an banba k'ale bɛ min sɔrɔ k'a fɔ ko in gɛlɛya kɔni na min ye kuranko ye k'a nana dɔ fara barantanya kɔni o kan faso in kɔnɔna na ko sabu usine caman bɛ yen nɔ k'olu datugunen don ko sababuya kɛ kuranko o ye o kuma na ko jamana marabaaw u ti baara ɲini ka di an ma baara min n'an b'o fɛnɛ sɔrɔ kɛrɛkɛrɛfɛla la o fɛnɛ tiɲɛna o sababuya fɛnɛ kɛ kuranko kɔni o ye ayiwa k'ala ka hakili ɲuman di an ma an bɛ Etienne Tera ale fo Sanangɔrɔba a ka bataki in kɔnɔna o la sɔgɔmada in na Etienne fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ye maa wɛrɛ sɔrɔ min ye foli di an ma ka waleɲuman dɔ kɛ an ye a ko a bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen wele k'an ka pano kɔni ɲini pano solaire ta k'o de bɛ se ka an nafa n'o tɛ kuranko in kɔni ko ɲɛba ti ala ko ye Abdoulaye Sangare Guana nka Abdoulaye jɔn de bɛ se ka pano san jɔn tɛ se k'a san maa dɔ bɛ yen nɔ o bɛ se k'i tɔrɔkɔ kalo kɔnɔna na ka 400 don a ka kuranna walima 300 walima 200 nka ni ko ka pano solaire san ayiwa o fana tɛna kɛ dɔ wɛrɛ ye wa o se bi bɛɛ ye ka se k'o sa wa o ye ɲininkali ye fo n'a sɔrɔ Adel bi i jigi da ajo kan assurance teriya la sa kɛ nin ko ba nɔgɔ an ma an jigi da ayiwa maa minnu n'ala ye fataw k'u ye u k'u kɔfilɛ ka an na hali n'an ma groupe électrogène sɔrɔ n'an ye panneau solaire sɔrɔ o fana n'a to an ka téléphone olu kana décharger ɲɛnɛ kunu sɔgɔmata gɛlɛyara dɛ sira kamara 6 heures ye ne sɔrɔ renouveau la pour que n ka se ka message kala n'o tɛ téléphone sara kabiri 22 heures a tɛ sin na dugu ka jɛ émission heure sera ko mɔgɔw ka bataki tɛ se ka kalan sɔgɔmada in na maa dɔ ye foli ni waleɲuman dɔ sɔrɔ ka di an ma baro kɔnɔna na a ko ala ka an dɛmɛ ko ministre kan ka walansɛmɛ maa filanan min ne ko kan ka walansɛmɛ an b'o fana to yen nɔ yatasayi ni i ka bataki sabu ale tigilama a tɔgɔ t'an ka baro la an bɛ ministre de kan an bɛ fɛn ko de kan n'o ye gazi ko kan kuma ye maa filanan min fɔ CNT la n b'a dɔn i y'a faamuya yatasayi nka an b'ale tigi tɔgɔ to dibi la an kana to ka kɛlɛw tigɛ kuma dɔw la minnu bi an ka baro la an k'o fɔ nka min tɛ an ka baro la u k'a fɔ tɛ cɛ min bɛ yan o tɔgɔ bi yan min tɛ yan o tɔgɔ tɛ yan o kuma na ne